Omanyare chena moso ame ofu ko walimondo lande folimina la dala pola shibiri kadamene nege kanyata katabla nege kanyata nikeli la auka jebuka madi kele bisigi na ma wele ko doku kuna funi kafu konoko vitamina lase oma odi kenyo bolma kefe mamadi bakoroba kuna tu mbk aleni sulumani aidara shirifuke kasrominyi jawi jalo ale bulube neke ferola awa kuma so kono minyi araju macha femo yere nyemo ni uyi abdu turi alibabe kuma so kono ma foka wali mondo ka jawla se o mo fatmata tapili kana ko belejili sabatili do bawo mikro fe shiruke bi fulike yala sa minyi anga se ka zoro chugumina esiga nyangi fo kanyangi chugudi la dai mulla kilo chugudi sirge ko chugudi aywa sirge ko chugudi aywa tilala na mi mga bela jelen fu jati kuma sigima ka beni wat tuwe ni chronique lendu abigo sirge men negadu me boni semeni ni uba wele ko le sor ale kuma ne du kasoga ke minyi juma temeni ni ayira ka fo frajala fanga nyamaw wikibla fasonde bele jeli mo ko bo ina fogo kono kulu yala sa minye kayira nyamara maso la krengle nyana sidawo mo minungera sababu ye kani gwa nyangeli churu mali ale koninga yala sa kayiru la ka fo ko fintigala ko kelinde o baro ko ngele sa ayira ka fo minye mali sireke nani bela jelila sudo won mbora ina fogo kono kulu yala sa kayira sidawo jamana nyamola aflene ka jwa nyangeli minda ka nyishi malimo kama jeni ayibi wa ama jeni ayi sini o konen ngene kasa minyi krengre nyana place de l'indépendance ale konen vara fachola mi nyogana madele ka ke anga jamana konen ngolo kwe o kenekele ka o ayira ka fo minyi furajala fanga nyamo wi ulu kumi dandigelu chama konen ngara o ama yi ka fo minyi emsenge manyama loye ni uye minyi Jamil Bitari ali koninye ayira ka fo wadembara mi woni vleni sina wakuje ma ka do ka fo minyi fintigala ka ukelende bi wa ukelende sini Jamil Bitari koni ayira ka fo agila mi woni me alila inde dore ni bebembe ni madi ali kama o wako alibani furajala fanga mo feduna na tola uka fere kregene ni zigi sire awukuina nami bwala wale manami to ala utemene ko gaboyi minyi adama jaraben le servo ale fene mata ale koni zebe koron ni so jale kundo minyi frajala fanga nyama colonel asumi guita ayi o sebe korofu waya yira kafo min woni fem feble ni na talimeka nyeshi anga ba male bamo koni de dore de koni nye fransi aleka bembembeli anga fasu mali koni kama kowa ale dama la kafo minyi juru koni nye utilele utabene ko babuyi minyi mali ministri nyama dokotoro shokere ko kala maiga ale fenen ni sojale mba aiwa anana mata ayira kafo minyi fintigala ko ka fini ukume ala ni uyiti ni koni nye ukuma ala de shogali shogali sorajide akote ko lui c'est un militaire à réserve ko sorajidu ani so jale minye bismillahi adunani oye minye malidu nye ko foku wali mondo uka faso kanuna ko wa uka do ka fo ni mbare ngoni na minye maliko ni ye malitna sege ko chugashi o bele jele bole ko fe ayira ka fo alisa minye ministry minga bara benime chogolima minyi fanga ale repumadadu ni uyi colonel Abdoulaye Maigai ale fene pumana akapumola akonia yira ka fo ni yayi wati temenuna olu yi bulbuli chamange kata Ghana kata Konowari awakata minyi Burkina anisira don ni jamana chama kama ke jatirelade olu ya keli yala sa beni kele ya biseka sabati chugumina konga minyi sira wonyamo yi uhagile
la k'a fɔ min ye Mali marabaw ye k'u sirannen don k'u k'a dɔn k'a fɔ olu ma sira bi wa u ma sira sini olu kɔni y'a kɛ bonya ani karama la i n'a fɔ an ka faso Mali yɛrɛ ka taabolo bɛ cogo min na o de la o kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sikafɔ o da kɔni ma tugu ko halisa sikafɔ dayɛlɛlen don ale ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ n'u kɔni nana u na sigi ka kuma ɲɔgɔn tɛ olu se kɔni mun ye min ye yalasa bɛn ka kɛ ko olu y'o kɛ ne fasili kɔni kɛra diɲɛ dono caman fɛ diɲɛ dono caman an bɛ a fɔ nin waati in na ka esor maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate ne tɛna a bila ka janya tuguni ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni histoire de Bamako ye le colonel en réserve dɔgɔtɔrɔ Choguel Kobala Mayiga donc ne b'ale ka baabu ta i t'a kɛ colonel ye k'i yɛrɛ sɔrɔ an ka réserve ça ok le colonel en réserve ale kɔni a ye kɔrɔdɔlasigi kɛ min n'a y'o di anw ka jamana ni soba yɛrɛ ma n'o ye ORTM ye nin ko in kɛra ka bɛn ni janvier kalo yɛrɛ tile 10 ani 6 san 2022 a kɛra u ka kunnafoni min bɛ kɛ su fɛ ka bɛn 20h wagati ma o sen fɛ ɲininkaliw kɔni kɛra a la ka bɛn ni anw ka jamana ani CEDEAO cɛla olu bɛ cogoya min na bi fo ka taa se jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ nanzara tubabuw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Union européenne a kɔni ko fasiri kɛbaga ko Maliden kɔni caman kɔni kun sigilen bɛ ni kumakan ye kumakan min bɛ maaw dusu faga nka k'i bɛna ye ko kuma bɔra a kɔnɔ kuma min n'a ka gɛlɛn dɔɔnin an b'a fɔ ten ayiwa a kɔni y'i da don anw ka jamana gɛlɛya min bɛ anw ka jamana ni jɛkulu kofɔlen ninnu cɛ a y'i da don o gɛlɛya ninnu caman na i bɛna ye a y'i tɛgɛ jɔ jɔn na k'a y'i tɛgɛ jɔ se anw ka keleyatɔnba min n'o o ye farafinna tilebiyanfan keleyatɔnba ye olu ɲɛma k'a y'i tɛgɛ jɔ olu la ka tila k'i tɛgɛ jɔ n'o o ye tubabula keleyatɔn min fana bɛ yen ka tila k'i tɛgɛ jɔ olu la ko bi anw ka ɲɛma ninnu olu bɛ baara la baara min ni o tɛ olu yɛrɛ ka hakilina ye i bɛna ye ko nanzaraw de kɔni ka hakilina u ka baara in kɔfɛ ko ko n'i y'a dan anw yɛrɛ dama ma anw ni ɲɔgɔn teri ye anw ni ɲɔgɔn balima ye anw ni ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye ayiwa n'an ma ɲɛ o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ka ca Ala fɛ anw bɛ bɛn ko la nka kɔni bɛna mun de fɔ a ko Malidenw anw bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an kɔni b'a dɔn ale dalen don a la bi ko Malidenw ye cɛ ye an kɔni wulikajɔ o bɛna kɛ sababu ye anw bɛ bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ k'i bɛna ye degun min talen bɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko degun a kun laɲini ye mun ye walasa ko ka basigi sabati nka i bɛna ye ko basigi sabatili tɛ dɛ nka mun b'a jukɔrɔ o de ye ka basigibaliya o yakubaya anw ka jamana kan ayiwa ko Choguel a y'i tɛgɛ jɔ CEDEAO la ka tila k'i tɛgɛ jɔ UEMOA la o b'a yira k'a fɔ ko bari Ala ye se min d'u ma bi ko u b'a fɛ ko o se de boli Mali kan k'i bɛna ye anw ka jamanadenw tɔɔrɔ mun b'u kan ayiwa ko u bɛ ka anw ka degun de lajɛ walasa se min b'u ye ka tila k'u ka gɛlɛyaw bin anw kan i bɛna ye a kɔni ye nin kumakan ninnu de caman fɔ anw ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kobala Mayiga ye a y'a fɔ ko anw ka jɛɲɔgɔnya anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye anw ka jamana kɔni bɛ waati min na bi anw sonsorilen don anw man kunbere kan o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw kan ka dɛmɛ an teriw de fɛ ko nka olu de kɛra olu de b'a fɛ ka kɛ anw yɛrɛ ka taɲali o sababu yɛrɛ ko nka k'i bɛna ye ko Mali kɔni tɛna to a kelen na ko n'i taara jamana caman bɛ farafinna jamanaw kan a ɲɛmaa caman yɛrɛ bɛ yen nɔ olu kɔni Mali dɛmɛ a ka d'u ye koyi nka ko ɲɛ kɛrɛ bɔlen don la o de kɛra sababu ye u tɛ ka se ka dɛmɛ kɛ Mali ye i bɛna ye n'i taara ni jamana ninnu fana kan i bɛna ye ala jamanadenw olu bɛɛ kulekan ye u kumakan ye Mali ayiwa u ka laɲini o ye Mali ye basigi o kana Mali kɔnɔ cogoya min na a ko anw kɔni tɛna se k'an to nin na fiyewu anw bɛ mun de ɲini basigibaliya kɔnɔna la yalima anw bɛ se k'an to la k'anw bɛ taa kalafili la wa o tɛ ka walasa ka fangajɛso wɛrɛ ko o nati anw ka jamana kan wa ko nin kɔni ye laɲini min ye ko anw tɛna sɔn ka don da fɛ ko nka a bɛ kuma ka kuma min d'a kan a ko danaya kɔni anw dusukun falen don la ko yali anw ka taa kalafili la ko anw b'a laɲini fɔlɔ ka an ka jamana basigi k'o nati an ka jamana kɔnɔ ko n'o kɛra walasa président min bɛna olu kɔ ayiwa Malidenw fana ɲɛ kana jɔ o la u tɛgɛ kana jɔ o la ko i bɛna ye ko nin fana bɛɛ bɔlen kɔfɛ ka an bɛ ka taa cogoya min na ko a b'an ka laɲini kɔni dɛ walasa an ka bɔli CEDEAO la k'u kana jɛn o kɔ dɛ ka bɔ CEDEAO la ka tila ka bɔ UEMOA la ko o bɛ anw ka laɲini kɔnɔ dɛ ka tila k'an ka wari bɔ n'an bɔra CEDEAO ni UEMOA la an b'an ka wari de bɔ dɔ kɛra nin de la wa
Ah, voilà. Donc, ko ale koni nyani bala, nyani bala dale mala. Ko an koni me sigi kuma, an mo ke dien fen bela. Ko ka fo ko an karata kala fili la, ka soro an ka basigi nunu masaba. O kuma ta. Aya fo tuguni ko jatige wale ke ba mi be na be munu do koron fe. Ko do woro be no alo fo lo ma des terroristes diplomatiques. Ka kla ga fo do woro ma ko des terroristes médiatiques. Ka kla ga fo do woro ma tuguni des terroristes comment on appelle des terroristes psychologiques. Donc ako ya ira ka fo olu ko ni me malide on ka bara la ay wa yana be ko kuma la akoni ya fo ko ni kunu wale nunka ke wale ko otena to koni olu bina je mali fankilin ko otena obo olu dakolo ka ali en yota ko tabla ni fasiri anye ni bo soade me kono ni umara ngui ba ka fasiri umara ngoba ama fo ka wale mondo shirfuke nebe Tegado, on est ni uba wele ko le pays. Le pays, je vous dis, Bamanama for Bamanangala, Chabaporo, Koni, Sigi, Wali Sumana, Damere Bibuela, Nyemu Bibuela, Unga, Ni Yere Suma Glaki, Sigi, Damere Seka Boy Ila, Nyemuru, Utiseka Boy Ila, Mini, Gwelami, me Anga Faso Mali, Aleni, Sirao, Kafara, Yuma, Nyonye, Ayeme, Kafoko, Sirao, Jamana, Nyemo, Koni, Ukadao, Tugu Maline, Wamali Fene, Ali, Akadao. Tugu o konengele sa minyi mina njamanyi ulla soroli kananga jamana kono ugelara o udela sa minyi jamana marabo wiye aywa wiye sigi kerengelinge no ba fomi mako Conseil supérieur de la défense nationale aywa o kene konenga ayira ka fo lainu koni minyi furanjala fanganyama colonel Assimi Goïta ale koni ayira ka fo ale sommet lainu mo yala sa Mali abiseka ayere nyini chugumina atekumi samasamali atekumi ni keleko odela ajirame ka fo minyi fere kurado koni nzigira singa yala sa minyi nyangili mindara kanga faso Mali segere minyi Mali dunyi ukana kololo soro nyangili ngoni na shulubuke odi sababu la sa Colonel Assimi Goïta akababu sentigi ni uyi Colonel Abdoulaye Maïga aya yira ka fo fero bele jeli ko ndigera ka sigi singa yala sa minyi nyangili mingoni ndale fle ka nga Mali segere fasodo munanga na kololo soro ala ko baw olu ko ne mado sidaw ni uyumwa wini mbara mingoni nge anga faso Mali la kabini ni njekulu ba fla sigira awa umadele kan nywana nyangili ta ka nyishi jamana shima koni koni atale ka nyishi anga Mali ka yime ka fo minyi bolo do ko ne me jujugoro awa ninye dalinde uluka konga ukado ka fo Mali koni ale ere koni dina seriko seko chugudo la kata ngulo chien sira wonyamo yi woni ma yimo nyamo yikoi ulu koni dina ukachugwashi wa ulu koni nye fere do koni zigi singa yala sa Mali ale ere ka Mali ya bisega segi amo chugumina Mali ka bunyani karama ubisega to abulu chugumina wa ukoni ndemene ko gabuisa Colonel Assimi Goïta kaka la sili dola aya kana boli minga fasodumo minyi janvi kaluk leta temeni samba flani mugwa ani fla minyi Colonel Assimi Goïta akone ya yira ka fo si ka foda ale ma tugubi ale ma atugushini asiruga yeme ka fo si ka fo indi gelale do sila unyemo malale do kana onga jamana nyemo fafe wa minyi Mali nyemo fene yi olu fene kale maga ka fo ko abada olu kone dinata okungulo kone jen sida wonyamo yi ne fatiri ngoni ngara minyi le pays ale fatiri jakulu bele jerife ame le pays fasiri jakulu ma bele jerife ko sigi chakoroma ko te bashi ale ma do ma ya bi to ma chaya aywa ni ko ba fega sibuko aywa dai ni me kuma nyonya ko ni ko dai ni no be nyonya ko dai ni no wa amu le ni fene ni ko sera ma no yi amu jabi mamadi bogarwa ko na ti le ben tege targa do bon sebe mi ni ko ba fa ma ko l'indépendant kanabla indépendant ko na la Tcheblin Dramé ni ale sagajigi jema ale yo oton nyemaye ale koni kumala aye mi foka beni nyangili mino taka anka jamana segere
ka bɛn ni janvier kalo tile 9 ye a kɔni y'a ɲini diɲɛma fɛ k'a ɲini malidenw fɛ ayiwa ko anw ka an jija kumaɲɔgɔnya anw k'o k'an ta n'a ye ko ka bɛn ni waati ye i b'a ye anw ka sɔrɔ gɛlɛya dɔ donnen b'a la ka bɛn ni o gɛlɛya ye wa i bɛna ye anw ka baloko yɛrɛ ta fanfɛla la ko gɛlɛya dɔ fɛnɛ donnen b'a la ko na yalima n'an turu o cogoya la yalima anw ka jamanadenw u bɛna se k'a kun wa o ɲuman ye ale ye laɲini kɛ laɲini ye jumɛn ye ko walasa an ka don kumaɲɔgɔnya kɔnɔ a ka laseli kɔnɔna la a bɛna mun de fɔ a ko a b'a ɲini joona joona an ka kumaɲɔgɔnya in kɛ walasa anw ka jamana bɛ se ka kisi an ka jamanadenw bɛ se ka kisi tɔɔrɔ ani gɛlɛya min n'o o dɔ ye basigibaliya o gɛlɛya ye ani dɔ n'o o ye baloko gɛlɛya yɛrɛ fɛnɛ n'o y'o gɛlɛya ye walasa anw bɛ se ka kisi olu ma cogoya min na jatigɛ wale kɛbaaw olu ka wale na anw bɛ se ka kisi olu fɛnɛ ma cogoya min na ayiwa i bɛna ye sagajigi jɛma o ɲɛma o ɲɛ minalen bɛ maa min fɛ n'o ye cɛbilen darabe ye a ko malidenw ko an bɛ waati min na ko an bɛ ka duni ta duni min ni an yɛrɛ ka laɲini tɛ o duni dɔ ye jumɛn an y'a fɔ ko basigibaliya duni o dalen ma anw kɔ kan o ka bɔ yen banajugu min ni a kɛlen bɛ ka diɲɛ lamini o fɛnɛ duni o dalen bɛ anw kan o yalima nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan anw ka jamana bɛna s'a kɔrɔ wa ale kɔni y'a ɲini k'an ka taa kumalasigi la kumalasigi min n'o bɛ kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ politigima k'u bɛɛ lajɛlen wele anw ka jamanaden ŋanama sumalenw k'olu fɛnɛ wele ani mɔgɔ minnu ye tɛgɛnɔbila kɛ accord de paix la accord pour la paix la k'olu maa ninnu k'u bɛɛ lajɛlen wele walasa an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka kuma kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ayiwa an ka fɛn dɔ yira an ka ɲɛmɔgɔw la min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafiliw olu bɛ se ka labɛn cogoya min na bɛn ani keleya kɔnɔna la o la o fɛnɛ anw ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ b'o ta ka t'o yira diɲɛma la walasa min bɛ se ka kɛ anw ka bɛn ni keleya sababu ye wa ko n'i y'a ye ko o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ mun bɛ taa ka bɛn ni anw ka jamana sariya sunba yɛrɛ walasa ka tilennenya don la walasa ka bɛnɲɔgɔnya don o la maliden bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ mun ye fɛnɛ bɛjɛ fanga min fɛnɛ bɛ anw fɛ yen walasa ko o don ba la ko o baara o tɛ o ye maa kelen kelen maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka baara ye an b'o baara kɛ kelen kelen na wa ko o baara in tuguni k'an bɛ tila k'o baaraw kɛ an ka jɛkulu la ni kɔni kɛra kuma ye a ye minnu latigɛ a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni olu de bɛna se ka kɛ sababu ye walasa anw ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ anw bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni wele anw bɛɛ k'an jɔ i n'a fɔ min maa kelen wa joona joona yɛrɛ koyi walasa basigi ko o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na ni kɔni ye fasiri ye Dawuda Sangare ka fasiri don anw ye min bɔ indépendant kɔnɔ. Dawuda an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn indépendant fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ surukɛ ne bɛ n dɛgɛ don les échos wele ko jɔnfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye min ye Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni u ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye ko envoiement ma ka wele sera ma ka kɛ ni kari tɛmɛnen ye n'o bɛna janvier kalo tile 16 ma san 2022 min ye a kɛra a yɛrɛ ka denbaya la Sebeni Ngɔrɔ min ye serifukɛ a yiramɛ k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta cɛbado Mali kɔnɔ cɛbado Mali kɔ kan min ye kalanjolenw ye wa i bɛ ka a ye o kɛ kalanjolenw dɛmɛnen kɔfɛ jɔyɔrɔba caman an ka faso Maliba kɔnɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta a ye o jɔyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen kɛ koyi ko o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yira k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta jɔyɔrɔw ka jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye an ka jamana kɔnɔ ni o ye jamana ɲɛmaaya ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta a y'o kɛ an ka ba Maliba kɔnɔ san 7 kɔnɔ k'a yira k'a fɔ min ye adamaden ye i ma baara kɛ cogo o cogo a ti dafa i bɛ dɔ kɛ ka dɔ to yen ko jamana mara ale yɛrɛ taabolo de ye o ye ko nka a ye mɛn k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta a ye baara minnu kɛ o kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don min ye échangeurs ye min ye siraba caman ye Ibrahim Boubacar Keïta a ye olu bɛɛ lajɛlen baara an ka jamana kɔnɔ ka kuran sama ka taa yɔrɔ caman na min ye logements sociaux ye ani ko caman i bɛ ka a ye nin bɛɛ lajɛlen baara a ka faso Maliba ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɛlɛminanko ye an ka kɛlɛcɛw a ye olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ a ka san 7 in kɔnɔ yalasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na ko cɛba min ye nin baara kɛ ale kɔni fɛ malidenw
jamanadenw de kan ka Elhaji Ibrahim Boubacar fo ka waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ jamana ye o ka kɛ ɲuman dɔnna ye o kana kɛ maa ye maa min ka baara bɛɛ lajɛlen bi bɛn juguman fɔ mo ko ɲɔnɛ IBK n'i y'a ka baaraw lajɛ a y'a se bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana kɔnɔ o la ko a bɛ ɲini malidenw fɛ ko an ka dugawu kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye min ye a ka suturali kow olu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛɲɛ ni kunun ŋɔni ye ka yira k'a fɔ a kɛra bonya ani karama ye min ye jamana ɲɛma ale yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ mais min ye marabajɛkulu ɲɛma Dr Shokɛl Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ ka ani an ka minisiri caman olu kɔni dara dugawu kɛ ka ɲɛsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma wa k'a yira k'a fɔ faradila fanga ɲɛma yɛrɛ Colonel Asimi Goyita tile 3 tasi bila a y'o kɛ ka ɲɛsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma ka sababu kɛ a ye baara minnu kɛ jamana ye a ye jɔyɔrɔba minnu kɛ an ka faso Maliba ye o la ko maliden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye IBK ko ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma bada dalen ala ka o nɔgɔya Maninka Burama ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ni wasiri ŋɔni kɛra Mohamed Meba Temeli fɛ Dɛsɛgo kɔnɔ Mohamed Meba Temeli an bɛ a fo an bɛ Eko maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔgɔlɔba Konate ko n'i ye minɛnkolo sugulennen mɛn ne ko a ye bi ko caman kɛ ne bɛ n tigɛ kari ka don bon ni sɛbɛn min u b'a fɔ a ma ko le territoire ko timinandiya ko o ye farafinden kɔni taalan ye an b'o waati la anw ka jamana ko kabini don min na laseli kɔni kɛra CEDEAO maaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ɲangili gɛlɛya o kɔni o binna anw ka jamana kan k'i kɔni i bɛna ye k'a fɔ dɛmɛ ani dɛmɛ o bɔra farafinna jamana bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ la walasa ka ɲɛsin anw ka jamana ma k'i bɛna ye n y'a fɔ cogoya min na dɛmɛ ka anw y'o sɔrɔ fan bɛɛ fɛ ka bɛn ni wale ye wale min ni o ye samasamali bi o bɛ anw ka jamana ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ k'i bɛna ye Faransi kɔni bi an bɛ waati min na ko Faransi ka ko a ma kɛ malidenw dɔrɔn kungo ye k'a ma kɛ malidenw dɔrɔn kungo ye ko Faransi ka ko bi an bɛ waati min na a kɛra farafinna bɛɛ de kungo ye wulikajɔ o bɛ ka ɲɛsin ka walasa ka Mali dɛmɛ ka bɛn ni gɛlɛya min n'o o taara ka ɲɛsin Mali kɔni ma k'i bɛna ye gɛlɛya min kɔni bɛ CEDEAO ani anw ka jamana cɛ n'o o ye Mali ye ko a gɛlɛya k'i bɛna ye a jamana CEDEAO ɲɛmaa minnu yɛrɛ bɛ yen k'i bɛna ye a jamanadenw minnu yɛrɛw bɛ yen nɔ olu kɔni olu y'u fosi ka bɔ u ka ɲɛmaaw kɔ koyi k'u ma sɔn k'u ka ɲɛmaa ninnu ka tugu olu kɔ an bɛ don min na komi bi CEDEAO ɲɛmaa maa ninnu CEDEAO ɲɛmaa ko an bɛ waati min na ko yanni a ka fɔ ko Mali de bilala kelen na k'i bɛna ye ko CEDEAO ni jamana ɲɛmaa ninnu de kɔni ko olu de kɔni bilal'u kelen na bari u ka jamanadenw olu ma sɔn ka tugu u kɔ ko n'u ɲɛ jɔyɔrɔ u ka juguya taara bi ka ɲɛsin Mali de ma ayiwa k'u sɛmɛ kɛ jamana ye k'u jigi kɛ jamana ye jamana min ni a bɛ fɔ ale ma ko Faransi ayiwa n'u taalen u kɔkɔrɔdonbaga k'ale ye ka walasa ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin Mali ma ayiwa k'i bɛna ye k'u ka jamanadenw kɔni u bɔr'u kɔ bi k'u t'u kɔ sini o yɔrɔ jumɛn masurunya ye jumɛn ni Burkina jamanaden minnu bɛ anw ka Mali la ko ayiwa gɛlɛya min bɛ anw ka jamana ni Burkina cɛ ko bi olu kɔni bɛ Mali la nɔ olu ka denbaya b'u kɔ n'a fɔra ko olu ka fɛn foyi tɛ se ka s'u ka denbaya ma u y'a ɲini k'a fɔ Burkina bɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ ka Mali dɛmɛ a gɛlɛya min a b'a kɔnɔ ko Mali kelen ka gɛlɛya tɛ ko anw bɛɛ de ka gɛlɛya don tila ka mun d'a kan ko u b'u ka président wele n'o ye Roch Marc Christian Kabore ko u kelen bɛ u bɛ jɛ min na ko a k'i sama ka bɔ u y'a ɲini a fɛ a kana tugu CEDEAO maa ninnu kɔ ayiwa ko Mali ye olu teri ye Mali ye olu balimaw ye ayiwa a k'a ka jamanadenw lamɛn ko o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni anw ka ɲɛmaa ye wele min da ka bɛn ni janvier kalo tile 14 ye Burkina jamanaden minnu bɛ anw ka jamana kan Mali la ko u taara ka taa wele in jaabi u b'a yira k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na ko farafinna bɛɛ lajɛlen ni ɲɛ jɔlen bɛ Mali la ayiwa ko farafinna bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma hɔrɔnya ko a kɔni a bɛ ta ka bɛn ni Mali de ko Mali kɔni ko farafinna ka ɲɛta farafinna ka sabati farafinna ka bɔ nɔgɔ la ko o baara bɛɛ bɛ ka kɛ Mali de la bi ko ni Mali kɔni kɛɲɛna k'a bɛ na komi farafinna de kɛɲɛna o dɔ ye jumɛn Benikaw fɛnɛ olu ye wele kɛ ka wele kɛ Benin u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma u ka
bo ka Mali deme ka beni dictateur fanga mi ni ka gele jugu mi ni CEDEAO maw no olu ya sigi an ga jamana ko no ye Mali ka ku jigi ke jamana wore jamana mi yere na ate CEDEAO la on ku ba ni ka nyema o fe gele mi nu kleme ga sigi Mali kan ku ka la uli jona kami sisa yo la yinu ke fene bolen ko fe en beta Sénégal na be fo mo ko Confédération des syndicats autonomes du Sénégal olu fene ye wole ke yani wole che ya ila ka fo ko ni wale ko ni olu ta ko bi olu ta ko shini wani wale ko ba ni ko nyemo fe ka wale ka wuli jona ko ni ube ale ye wole bla kata Sénégali politique FFB kata Sénégali société civile FFB non Sénégal ka jamana de ngana wasmole FFB non mun ko olu ngai kiri nyuma ko ubela jene ka wuli ko ni farafina ka kele de dam dale ni farafina ka yema horonya bara de dam dale ko bela jene ka wuli ki jo Mali ko bela jene ka wuli ki jo farafina ye ko ni nunu kera kuma chamo ye wala sa on mese ka bo Franci olu ka jonya juru ko na la tukana ko ni ye ni kuma chamo fo ko klaka ira ka fo ko kami abe wati jan ko ni bo ko ibena ye an ko ni be ni jonya juru na ni amanya ansira ni wati ma ko asira Mali den bela jene ka wuli ki jo ya ka ja farafin den bela jene ka wuli ki jo wala sa farafina ka yere ma horonya o be se ka sabati tukamina deme ani deme olu bo do Mali ma donc wala sa on be se ka boni geleyen ko tukamina wala sa farafina be se ka boni geleyen ko tukamina ni woni ye fasiriye mun na sira mun fasiri kera Yusuf Z Keita ale fe anyi ni sabaka bo président ko ndala Ami Yusuf Z Keita ama fo ka walimando shirfuke nebe negedu bamano ma fo bamanangala mi toya kuna ye choroba bla basamine na ajeni chugo abi akamanaga minye le komba ale kumanime yeme ka fo samasomali mingoni me mali adini shirawo no yemoni nyonje mingoni sika foyi ko otseka bali chogashi kasogwa ke minye nyangile bilibile ba mindara kanga mali segere minyi gwele chama abora ala sirawo moyi ukadautu wa Mali ale fene ye akadautu o kele samingoni ye gwele ya asiba korondaina minyi Mali alini asignwa jamano uche mingoni ma wareti mami miseka sika foke yala sa mingoni ye beni kelea miseka do Malini ninje kulu nuni nyonje chugumina asigi kwenye kwa seba korogwelara kode la minyi anzignwa jamana ni Algeria kwa lere koni ayira kafo ko alibna ke minyi sigibai yala saka sikafo unati sirawu alini Mali nyamo ni nyonje chukumina yala sanyangili juguminda me kanga Mali segere unyangili jugu obiseka wuli chukumina utemene boga bui ka ayira kafo minyi nazo juni yere nyamai ko ayira kafo ko ofene ya nyini furajala fanga nyama fe kwa ka ferene dabalike yala sa minyi kalata buluda chugui kaseka uyira chugumina kuni mbele jeli temene kofe ka yime ka fo minyi sirawu nyamo ufene yi ka be komisi ka fo ere annikibe ula kasobo yake mingoni nye nyangili mindame ka Mali segere anzigi jamana chamami ulu ye gele soro ala ina fo komi kore wari kata Senegalila kata Burkina na aywa alini Ghana ni jamana chama ka yime ka fo Mali ka soro guzubo ulu bi munumunu ni jamana chama ni nyonje o kodi la sa mingoni minganga keteliala wedi sirawo nyamo ani Mali franja fanga nyamo ka nyonyi teliala kasi ka foke yala sa nyingili minda me ka Mali segere wala minda me ka Mali dun segere wala ashuni akli ubiseka wuli chumina kunyone mingoni Mali franja fanga nyamo yi olu ko ya yira ka fo olu madatugo unga ko kulenen asim gweta mama wore blabli ngota kuma sirawo nyamo fe wala ma yemo nyamo fe o ko ka shogwa ke minyi kelere yi ku sirawo nyamo ko de kelegele ya kunyone kulenen asim gweta ayase ko bele jilike yala sa minyi ministry chamani olu wuli kata kuma minyi Alexandre Mane Ouattara fe soni nyangili ngake utemene ko gwe utara Burkina roke marke Christian Kabore utara alefi
min ye Ghana jamana ɲɛma u taara ale fɛ yen Nigeria ale jamana ɲɛma u taara ale fɛ yen Sierra Leone jamana ɲɛma u taara ale fɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen dekun kɛra yalasa ɲangili o kana kɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲangili kɛra ka ban min ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye olu fɛnɛ tɛ ka maa wɛrɛ bila ka taa bilen ka sababuya kɛ olu se kun ye min ye ka sigi ka fɔ kɛ sɔni ka ɲangili kɛ olu ye u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ko n'a bɛ CEDEAO mɔɔ sa u ka sabara don u sen la ka na kuma furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ wa ko n'a kɔni tɛ o mɔ Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛnɛ k'olu fɛnɛ tɛna yɛlɛma dɛ ne fajiri kɔni kɛra min ye Kevin Kadoaso ale fɛ min ye Likomba ale kɔnɔna na Kevin Kadoaso an bɛ a fo nin waati in na Komba maa bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ kari ka dugu n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon bɛnɲɔgɔnya min n'o bɛ anw ka jamana ani Faransi cɛ ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛwale ye ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw taabolo ye ayiwa ko Mali ye a laɲini ko ka segin bɛnɲɔgɔnya in kan tuguni an ka segin k'a lajɛ Suruko k'a wuli sa ani Faransi yɛrɛ ka finitigiw ka baaraw k'a wuli yɛrɛ de adamadenw ka lafiya dɔ kɛra o SAGI san dan aw bɛɛ foyi ma yɛlɛma Irisiw nana kalo kelen kalo fila rebelle bɛɛ bolila kalo kelen kalo fila rebelliw de bɛ ka boli san an ka ba Faransi gɛn mais an k'u gɛn sa Sirikɛ dɔ ma kɛ wa san dan ko ba Faransi de don o kun ye kunu ye dɛ u ye cɛkɔrɔba mun coloniser olu b'u dɔn anw t'u dɔn dɛ anw ni Asimu ninnu an t'u dɔn dɛ ko misi bakɔrɔ o bɛ wara dɔ wara ye nka den t'a dɔ wara ye o ye kuma kɔrɔ de sa o tɛ tiɲɛ kɔrɔ ye a ɲi ka kuma de latɛmɛ o Irisi bɛ yan Sirikɛ n'a ka di Faransi cogo cogo k'a kɛ ten n'a y'u diya cogo cogo k'a kɛ ten Irisi bɛ anw ni siranw ayiwa baasi tɛ ba t'a ka bɔ ni Bakɔrɔba Konate la komi i y'a fɔ cogoya min na misi bakɔrɔ kɔni o bɛ wara dɔ wara ye nka a den kɔni o t'a dɔ wara ye bɛna ye anw ka minisiri min ni ale tɔgɔ Abdoulaye Diop ale min ni ale bɛ anw ka jamana ani jamana wɛrɛ ko o ɲɛw bɔli ma ale kɔni a kumana anw ka jabaranin na min o ye a ye anw ka télévision so ye ka bɛn ni waati premier ministre de kumara jabaranin na ayiwa nka kuma in kɔni tɔ danganiyara anw ka minisiri fɛ ni ale ye Abdoulaye Diop ye a b'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni y'a laɲini bi bɛnɲɔgɔnya min bɛ anw ka jamana tɛgɛnɔbila min bɛ anw ka jamana ni Faransi cɛ ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw ka taabolo ye ko Mali kɔni ye a laɲini bi an ka sigi k'an sigi kura ye walasa an bɛ se ka bɛnɲɔgɔnya in k'a jateminɛ cogoya min na nin kuma in kɔni fɔra don min na i bɛna ye a kɛra anw ka télévision so la koyi Abdoulaye Diop ale y'an ka minisiri ye ale kɔni ye kuma in tɔ seereya i bɛna ye Mali ni Faransi kɔni cɛ bɛnɲɔgɔnya in a tɛgɛnɔ bilala la kabini juillet kalo la san 2014 min bɛ kɛ sababu ye ka anw ka kɛlɛkɛcɛw ale ni Faransi kɔni don ɲɔgɔn na laɲini kɔni dɔ ye mun ye laɲini ye walasa bɛnɲɔgɔnya min bɛ anw ni Faransi cɛ ka sariya d'a ma sariya min bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka kɛlɛkɛcɛw ni Faransi olu bɛ se ka to ɲɔgɔn na halisa olu bɛ se ka to jɛɲɔgɔnya la cogoya min na nka i bɛna ye anw ni Faransi cɛ a kun jɛɲɔgɔnya kun dɔ ye jumɛn walasa dɔnni faamuya o falen o bɛ se ka na anw ka kɛlɛkɛcɛw ani Faransi kɛlɛkɛcɛw cɛ cogoya min na ani a ɲɔgɔnna si caman olu kɔni ye a laɲini walasa u ka nin jɛɲɔgɔnya in ko u ka segin k'a lajɛ kura ye tuguni bari ka d'a kan jɛɲɔgɔnya in kɔnɔna la san 5 de b'a kɔnɔ ni san 5 kɔni tɛmɛra ayiwa kan anw bɛ segin k'a lajɛ tuguni an bɛ waati min na fɛn min kɔni tɛgɛnɔ bilala kabini san 2014 la walima san 2014 ayiwa ko kana bila bi la k'i bɛna ye kɔni a sera waati la waati min ni an kan ka sigi kura ye tuguni k'a lajɛ i bɛna ye nunukan kɔni bɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko nin sɛbɛn kofɔlen ko tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na ko anw kan ka segin k'a lajɛ tuguni i bɛna ye kunnafoni diyɔrɔ caman fɛnɛ olu y'a fɔ ko anw ka minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni ye laseli kɛ ka bɛn ni jumɛn ye a ye jaabili kɛ ka bɛn ni journaliste dɔw olu ka ɲininkali ye ayiwa o ɲininkali senfɛ olu ye ɲininkali kɛ a la ko yalima bɛnɲɔgɔnya min bɛ anw ni Faransi cɛ ko yalima a ko bɛ cogo di ale o senfɛ a kɔni nan'i da don a la k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na ko Mali ye a laɲini walasa fɛn min bɛ bɛnɲɔgɔnya in kɔnɔna la ko walasa ko olu caman k'u bayɛlɛma o k'u bɔ yen sa u kana yɛlɛma sa u ka Faransi bɔ yen sa
Mo sera de kan. Kwa buye. Koko lu ba yɛlɛma k'i bɛna ye kuma dɔ la sɛbɛn in kɔnɔ fɛn ka a bɛna sariya anw yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ko kuma dɔ la i bɛna ye a b'o sɔsɔ i b'a ye ko fɛn dɔw bɛ sɛbɛn in kɔnɔ i bɛna ye anw ka jamana yɛrɛ ka sariya sunba i bɛna ye ka a b'o sɔsɔ ko misali la o ye jumɛn i bɛna ye anw ka pankuru anw ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru k'anw ka jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛna ye anw ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka pankuru tɛ se ka pan olu yɔrɔ kunna koyi i bɛna ye ka anw ka gouvernement ka anw kɔni sɛgɛnna lajɛli la ten sa k'a fɔ ni anw ka pankuru kan ka taa yɔrɔ la fo anw ka weleli kɛ walima anw ka ɲinini kɛ ko anw sɛgɛnn'o la ko a man d'a ka ɲɛ a b'o cogoya la ko anw kɔni bɛ laɲini kɛ bi laɲini min bɛ anw ka avion bali ka pan anw ka pankuru bali ka pan k'anw bɛ laɲini kɛ o yɔrɔ min b'a kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛ caman walasa an ka se ka yɛlɛma don olu la ni kɔni kɛra jaabi ye. Surukɛ ne ma nin yɔrɔ faamuya dɛ anw ka Mali kɔnɔ n'an ka pankuru bi pan fo an ka yamaruya ɲini Faransi fɛ Mali kɔnɔ yan awɔ ayiwa ni kɔni kɛra ale ka kuma ye nka ni kuma yanni ale ka nin fɔ i bɛna ye an ka minisiri ɲɛma n'o ye Suwɛl Kogala Mayiga ale de fɔlɔ ye nin laseli kɛ laseli min n'a kɛra anw ka télévision so yɛrɛ la ka bɛn ni janvier kalo 15 ye a yɛrɛ ka kuma la a bɛna yira k'a fɔ ko ninnu kɔni ye sababu caman ye mun kɔni bɛna kɛ mun kɔni kɛra sababu ye mun kɛra wale ye wale min tun bɛ anw ka pankuru anw ka kɛlɛkɛcɛw olu bali ka taa se yɔrɔ dɔw la hali n'u ko k'u bɛ taa banbaci walekɛbaaw ɲini ayiwa ka d'a kan u ka pankuru tɛ se ka se yen yɔrɔ la donc ninnu de kɛra sababu ye walasa anw ka pankuru kana se ka wuli o laɲini fana kɛra bi ko anw ko o bɛnɲɔgɔnya min bɛ anw ka jamana ni Faransi cɛ ka anw ka sigi ka bɛnɲɔgɔnya in lajɛ tuguni walasa a bɛ se ka taa anw ka Mali yɛrɛ fana ka kuma cogoya ni kɔni ye fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ni ale lasera Demba Konte fɛ. Nouvelle Horizon fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ k'o waleɲuman dɔn min ye Surukɛ ne bɛ n dɛgɛ don min ye bolodenkɔni kelen o ti bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ min ye Mali farajɛla fanga ɲɛma ka kɛ ni min ye finitigilakaw ka sanyɛlɛma seli 20 janvier Colonel Asimi Goïta a y'i kannabɔ jamana kɔnɔdenw ma min ye Colonel Asimi Goïta ye a y'i fasodenw bɔ k'o waleɲuman dɔn u ka fasoden ɲumanya la foli fɔlɔfɔlɔ a y'a fɔlɔ min ye an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ ye ni u ye président Modibo Keyita ye ayiwa o n'a jɛw a ye olu fo k'u waleɲuman dɔn olu min ka wulikajɔ kɛra sababu ye min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ka se k'a di an ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a ye k'a fɔ Colonel Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ an ka Mali a bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ ka sababuya kɛ min ye juwagoya kɛlɛ o kɔni nana sigi anw da la min ye jatigɛ walekɛbaaw fɛ a caman fɛnɛ bɛ yen u tɛ Maliden ye u bɔlen bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la juwagoya kɛlɛ ka n'u sigi anw ka jamana kɔnɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye finitigilakaw ye a bɛ se waati jan ma u bɛ wulikajɔ la ko Malidenw yɛrɛ bɛ se k'a seereya kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu kun bɛ yen ni kɛlɛ bɛ yen n'a ka kalan ayiwa olu yɛrɛ bɛ se ka u ka mɔgɔw wele u ka dugu la walasa ka seereyaw kɛ n'o y'a sɔrɔ nin kalo damadɔ in kɔnɔ ni yɛlɛma donna lakana na walima ni yɛlɛma ma don lakana na ko Malidenw yɛrɛ bɛ se ka u jalatigɛ Colonel Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ n'i ye an ka faso in lajɛ a filɛ nin ye min ye baara min na k'a sababu ɲuman kɔni ye an ka finitigilakaw ye o de la k'a bɛ finitigilakaw fo k'o waleɲuman dɔn u bɛ wulikajɔ min na u bɛ siɲɛnajugu min na u bɛ kɔngɔ minnu na olu fo k'u waleɲuman dɔn k'olu de sɔnna ka u joli di yalasa min ye an ka Mali kɔni ye ayiwa ale bɛ se ka kisi cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɛra sababu ye ayiwa ka maa minnu bɔnɛ u nin na ka maa minnu banna Malidenw ani an dɛmɛ jɛkulu a ye dugawu kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilaka minnu fɛnɛ bɛ yen n'o olu fɛnɛ ni tora Maliko la k'u k'a dɔn k'a fɔ u somɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ min ye jamana kɔni ye jamana a tɛna ɲinɛ u kɔ bi wa a tɛna ɲinɛ u kɔ sini
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen colonel Asimi Goita halisa a ka kaana bɔ in na a y'a yira k'a fɔ sigi min n'a kun kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o b'a wele ko Assise nationale de la refondation min ye jamana kɔnɔdenw ye a ye u fo k'u waleɲuman dɔn k'ale y'a dɔn k'a fɔ min ye malidenw ye Mali a ka kɛ Mali yɛrɛ yɛrɛ ye o de ka di malidenw ye ko o de la sigi kɔni na min kɔni ye a kɛra bonya ani karama ye k'ale y'a dabɔ min kama o ye de Maliko la bɛɛ lajɛlen da bi se ka ye a la cogo min na k'o de la ale y'a daminɛ an ka sigidaw la togodaw la tɛmɛ ma kɛ dugu la ko a ka bon tɛmɛ yɛrɛ ma kɛ dugu la k'a ka dɔgɔ o k'a yira k'a fɔ malidenw bɛna min kan ale colonel Asimi Goita a b'a sinsin o kan yalasa ka o labaara ka sababu kɛ ko ale bɛ ani nɔ malidenw de ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn min kɛlen bɛ ka ɲɛsin an ka Mali ma nin waati in na ni o ye ɲangiliw ye colonel Asimi Goita a y'a ɲini malidenw fɛ k'an ka ɲɔgɔn minɛ bi k'an ka ɲɔgɔn minɛ sini ko an kana fara ko wa ale dama la k'a fɔ malidenw ka malikanu bɛ cogo min na don n'a nataw la laɲini yɛrɛ ye min ye n'o o ye basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na Mali a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na Mali ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ko kɔni bɛna sabati ko nka o tɛ se ka sabati cogoya si ko fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni fasigi kɔni kɛra min ye info matin ale fasigi jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ juru kɛ info matin an bɛ a fasigi jɛkulu ma bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ko n'i ye dole jɛgɛminɛla kɔni ɲɛ gannen i b'a sɔrɔ kuma dɔ la ko dole ni balanin don nin ye Fasigi le combat mɛ n tɛgɛ don bɛ bɔ ni Fasigi min ye le combat ye combat kɔnɔna la ka bɛn ni arabadon ye janvier kalo tile 19 san 2022 ayiwa ko taama kɛra ka na anw fɛ yen ko hali n'o y'a sɔrɔ kunnafoni dilaw olu ma a kunnafoni danganiya dɔw ye Mali ta ye ayiwa min président min yɛrɛ nana an fɛ yen ne a bɛ fɔ ale ma ko Ford Ɲasinbe ko a ka taama la taama min kun ɲɛsinnen bɛ Gambi o faaba kɔnɔna ma n'o ye Banjul a bɔlen yen nɔ ayiwa k'a y'i munumunu k'i kun da ka na anw ka jamana kɔnɔ doko la hali ni kunnafoni dilaw ma kunnafoni sɔrɔ k'a di nka i bɛna ye ko n'i taara Lombe yɛrɛ jamana kan ayiwa kunnafoni dɔw sɔrɔla yen k'a fɔ min b'a yira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni ko tiɲɛ b'a la ayiwa CEDEAO ko an bɛ ɲininkali kɛ ko yalima ko CEDEAO maaw ko u b'a fɛ ka u nimisala de wa ko yalima u b'a fɛ ka sigi u kɔ de wa ko ayiwa ko hali n'a sɔrɔ nin jaabi kɔni ma sɔrɔ ayiwa ko min kɔni ye anw jamana fan fila yɛrɛ bɛɛ sa anw ka jamana ani CEDEAO yɛrɛ ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen ni jamana anw ka jamana ni CEDEAO ye ko min ye nin yɔrɔ fila in ye k'i kɔni bɛɛ dangaliyalen don a kan k'a fɔ ko sigikafɔ kumaɲɔgɔnya k'an bɛ waati min na ko bɛɛ lajɛlen mago b'a la bari kumaɲɔgɔnya bɛ taa anw ka nafasɔrɔ sira o bɛ b'o la kumaɲɔgɔnya ko CEDEAO jamana minnu fana bɛ yen ko ayiwa ko bɛɛ kɔni fana bɛ i ka tɔnɔ sɔrɔ a la ko o de kɛra sababu ye Togo président n'a bɛ fɔ ale ma Ford Ozizima Ɲasinbe i bɛna ye kunnafonidila caman y'a fɔ ko a kɔni bɔtɔla Banjul n'o ye Gambi faaba kɔnɔna ye ka bɛn ni olu ka président ale tun bɛ kalili la a ka jamanadenw ɲɛkɔrɔ walasa ka bɛn ni a ka fanga filanan ye ale kɔni kun taara dɛmɛ don a ma bari u bɛɛ ye président ye o sen fɛ ale kɔni nana anw ka jamana kɔni kɔnɔ ayiwa ani anw ka ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye n'o ye Asimi Goita ayiwa o kɔni ye kumaw ta ɲɔgɔn da kumaw kɔni talen kɔfɛ a bɛ na ɲɛsin jumɛn ma o ye walasa anw ka jamana ani anw ka tileyatɔnba min bɛ anw ka tilebiyan fan fɛ walasa anw bɛ se ka bɛn kelen ma cogoya min na ka kuma ɲɔgɔnya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i bɛna ye ka bɛn ni mun ye gɛlɛya min kɔni taara ka anw ka jamana kɔni sɛgɛrɛ i bɛna ye kabini uti kalo san 2020 o tile 18 i bɛna ye anw ka sɔrɔsiw kɔni ye fanga dɛsɛ kɛ min bɛna kɛ sababu ye ka ala ka ɲin'a la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka ale yɛrɛ ka fanga minɛ ale la i bɛna ye ka bɛn ni nin dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ
an ka sira Bamako ani Lomé i bɛna ye a sira kɔni a ma jɔ walima ka bɛn ni fanga jaso yɛrɛ dɔgɔkun daminɛ an ka sira Bamako ani Lomé ko a kɔni ma jɔ i bɛna ye tani ka segin kɔni bɛ ni jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la anw ka ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ taa ka taa kalanbolo minɛ Togo ɲɛmaaw fɛ o dɔ ye jɔn ye colonel Maliki Jaw ale taara ka taa Lomé anw ka don min na fanga jaso yɛrɛ kɛra ka bɛnna o dugusɛjɛ yɛrɛ mun ye olu fɛnɛ ka minisiri min bɛ yen n'o b'u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko cɛw ko ɲɛw bɔli ma ale fɛnɛ n'ale ye professeur Duse ale fɛnɛ ye tamakɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ i bɛna ye o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ président yɛrɛ na ale Fɔri Ɲasin bɛ yɛrɛ ale kɔni y'a laɲini ka se ka kɛ sababu ye sababu mun bɛ se ka kɛ bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka na anw ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na hali ni kuma dɔ la ni bɛɛ ɲɔ jɔlen bɛ Faransi la ka Faransi kɛ anw ka jamana in kɔni jugu ye a b'a yira k'a fɔ ko Bamako yan nɔ kɔni i bɛna ye dɛmɛ kɔni bɛ ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛla fanga ninnu ma ale kɔni ale y'a laɲini bi ka kɛ kumaɲɔgɔn ka kɛ maa ye maa min bɛ don jamana anw ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya la ale kɔni ka taama ye ko taama in kun kɔni kun y'o ye a ye kuma caman yɛrɛ fɛnɛ f'a kɔnɔ kuma ninnu bɛɛ la i bɛna ye k'a fɔ tuguni i bɛna faamuya k'a fɔ ko halisa ka anw ka jamana gɛlɛya kɔni bɛ a ko la hali ni gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye o ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'u ka daw sɔgɔ anw ɲɛ cogoya min na ko o kɔni bɛna kɛ sababu ye anw mago bɛ fɛn caman na ka don anw ka jamana kɔnɔ ko olu tɛna se ka don ko o kɔni fɛnɛ baara k'i bɛna ye a tɛ taa gɛlɛya kɔ n'a ma ɲa ko gɛlɛya kɔni donna gɛlɛya in bɛ tila anw ka jamana ani CEDEAO jamana de ni ɲɔgɔn cɛ bari k'an ka sɔrɔw bɛ ɲɔgɔn kun walasa ko olu kow dalasa ale kɔni y'a laɲini ka kɛ kumasentigi ye ni jamana ni anw ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ walasa gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka dalasa cogoya min na ko bi n'i taara anw dafɛ jamana dɔ bɛ yen n'o ye Senegali ye gɛlɛya in kɔni a kuma bɛ fɔ yen nɔ n'i taara Côte d'Ivoire tuguni k'i bɛna ye gɛlɛya in kɔni a kuma kɔni fɛnɛ bɛ fɔ yen tuguni ayiwa ko yanni a ka bɔ kuma la kɔni ye laɲini kɛ anw ka se ka bɛn kelen ma walasa kow bɛ se ka sigi o cogoya kɔrɔ la cogoya min na ni kun ye Kevin Kouadoso nin ye ale ka fasili ye anw ye min sama ka bɔ le combat kɔnɔ. Le combat fadiri jɛkulu an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn kɛ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min u min wele ko le matin ko jɔn de bɛ saba kɔla don ni dɔnma kelen tɛ dɛ min ye Sumɛla Sise ko a ye a ka ɲɛnamaya kɛ ka jɛkuluba min dilan ni o ye URD ye k'a ye mɛn k'a fɔ ko min ye ŋunuŋunukaw kɔni jalen don jɛkulu in kɔnɔ jɛkulu ye a bɛ komi ko a dakaba wulilen don ka sababuya kɛ niyɔrɔ ko ni jɔyɔrɔ ko ye a yira k'a fɔ min ye Sumɛla Sise ale tanyana ka bɛn ni min ye décembre kalo tile 25 tɛmɛnen san 2023 sa awa ko kabini o kɔni kɛra sa k'a ye mɛn k'a fɔ ko hali Sumɛla Sise ale yɛrɛ tanyani ma se tile 40 ma ko dɔw kun y'a yira k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye kɔnkɛrɛ ye ka se ka o sigi ko nka k'a yira k'a fɔ min ye Saliku ye ko ale y'a yira k'a fɔ ko maaw ka sabali min ye k'a fɔ Sumɛla Sise a tanyana hali tile 40 ma dafa n'a fɔra k'a fɔ k'an bɛna kɔnkɛrɛ sigi k'o ye hakilila min ni o tɛna kɛ hakilila ɲuman ye k'o kɔni kɛlen maa hakili juru tali ne tɔw olu sɔnna a ka fɔta ma ko nka yira k'a fɔ URD maaw ye kɔnkɛrɛ kɔni kɛ ka kɛ ni kari tɛmɛnen ye janvier kalo tile 16 san 2021 a kɛnɛ kɔni ka a yira k'a fɔ min ye ko kɔni ye u se ka kɔrɔ kalayara ka sababuya kɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ u ti kɛ dɔɔni dɔɔni jɔnmaya kɛlɛ u fɛnɛ u ti kɛ dɔɔni dɔɔni sirika o kɔni kɛlen sa a yira k'a fɔ min kɔni ye danaya kɔni ye o taara ka da min ye Gwaɲɔ Kulubali kan ayiwa k'ale ta ka sɔrɔ k'ale kɛ min ye Sumɛla ka politikitɔ URD ka sɔrɔ k'ale kɛ a ɲɛmaa ye o kɔni m'a yira k'a fɔ sa sirikɛ b'a ka fɔ la ko min kɔni Gwaɲɔ Kulubali ye o tamasiyɛn bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ni min ye Mali premier ministre kɔrɔ Dr Bobo Sise ko ale ni o cɛ ka surun kosɛbɛ o kɔni bɛ se k'a yira k'a fɔ don n'a nataw la URD ka cɛbɔ ni
bubu sisi ko ngerai kama nga bali mala ko ka sababu yake gwanyo kulubali ani bubu sisi ko nzema korokali wa ani bubu sisi ka hakila opele jeli krinyi o ko ngelesa minyi producer sali ko sanugoi ali re mai mami mi ni smele sisi na kadana ya bapme aka soni akasa o ka yime ka fo minyi dore venayi afungada ali nga ya ka fo gbele chama ngoni ndome ala o mi ngoni gwanyo kulubali ko ngale nyama ngoni o process sal ku sanuko ale ni ajo ko ko ngende olu fela ko nga ko fasiri ke ba ko kale ba ni URD mo fe ko ka fara nyonga smele sisi ayaka nyina ma ke ka mi je kulu min la ko ni yoro ko ni joro nyine kamo ko kana o chi bobo ne fasiri ngoni ngara mi ni nabi ko ne ve aywa minyi le matin ale kono na le matin ma amu bela de l'info ka krengene na kan nabi le fenefo mamadi bobarwa konati aywa sinandula nebe tama kataniye o keneka ibena yi coupe d'Afrique mi na abe sinana be fama ko kan 2021 on ka samata sego on koni on me keneka ga fene bolen ko fe ibena yi ka beni Algérie ale ni Côte d'Ivoire ka dolantinye fo kata si Comore ale ni Guinée contrôle fene ka dolantinye a kɛra dolanti jijɔlen i bɛna ye dolanti kɔni kɔnɔna la a kɔni kun ɲinilen bɛ Algérie fɛ de walasa a ka se ka gagner ale bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ meilleur troisième n'a bɛ fɔ o ma ko équipe sabanan minnu ni olu ka point olu ka kuru fɛnɛ ka ca min bɛ se ka garisɛgɛ d'ale ma walasa ale fɛnɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ fɔ min ma ko huitième de finale nka kɔni a kɛra siribiriba ye maaw la n'o o ye anw ka a tɔgɔ fɔ cogo di samata sɛgɛw anw ka samata sɛgɛw tɛ nka anw bɛ sama min ta olu fɛnɛ y'u sago bɛɛ lajɛlen de don les fenêtres n'o ye Algérie dolancilaw ye olu fɛnɛ y'u sago bɛɛ lajɛlen don olu la an y'a fɔ baara nɔgɔman kɔni kun ye mun ye Algérie ma o ye ka gagner nka i bɛna ye ka bɛn n'u ka cɛ dɔ balontanna dɔ bɛ n'o ye Ivoiriyɛnw ka balontanna ye Pepe ale n'u ɲɔgɔnna si Nicolas Pepe u y'u senw k'u mana bɔ ayiwa ka senw ka baara kɛ n'u ye ɲɛnɛma o bɛɛ la Algérie kɔni kun ka laɲini o kɔni kun ye victoire ye nka Ivoiriyɛnw kɔni ma sɔn o ma an bɛ waati min na kɔni Algérie kɔni ale ɲɛ bɔra a la i bɛna ye Algérie ale de taara ni coupe ye koyi Algérie kuma ka taa san Algérie b'anw dɛmɛ kojugu an wali coupe bɛ Algérie de bolo fɔlɔ kuma ka taa san e ma ne fɔ coupe bɛ Algérie de bolo kuma dɔw nana n'a ye ka tila ka olu ɲɛ bɔ tolon na kabini an ma taa yɔrɔ la tiɲɛ na Ivoiriyɛnw fɛnɛ kan ka fo la dɛ ayi nin tɛ nin siɲɛ fɔlɔ ye ka ko la dɛ Ivoiriyɛnw fɛ ubiyɛn ayi Algérie san dɔ fɛnɛ na u delila ka coupe fɛnɛ ta o nana kane fɛnɛ na premier tour fɛnɛ na bɔr'u la ayiwa n bɛna nin jaabi kɔni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ale kɔni ye Algérie kɔni ci 3-1 bi donba kɔni o kɛra Kessie ye dɔ kɛra Nicolas Pepe ale ni Ben Delka ale kɔni ye dɔ fɛnɛ don nka Sierra Leone kɔni ta i bɛna ye olu kɔni fɛnɛ dasira Guinée Équatoriale fɛ nka bin kɔni donna ka bɛn ni miniti 38 waati ye o b'a yira o kɔni bɛna kɛ sababu ye anw ka jamana n'o ye ba Maliba ye on ni Guinée Équatoriale de tɛna minɛ nka an ka joueur ti bi donné siriw kɛ u ka bido ka suma dɛ o kelen kɔni m'u la dɛ u bɛ balo ɲuman ta u ti bi donné finition man ɲi penalty ko ne tɛ yan penalty u tɛ ka bi don penalty ko ne kone to ka bi yɛrɛ k'a bɛɛ kɛ penalty ɲɛ tan e bɛna kɛ meilleur buteur ni penalty hali compétition internationale la sukɛ u ka bidu wani i b'a la ko e bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ n'u ma bidu k'a kɛ bɔlɔ ɲuman ye mi lasɔmi ka sisan mi lasɔmi Yaoundé 72 anw ye finale jɛ Cameroun de ayiwa Cameroun o Yaoundé kelen 2021 ni a bɛ ka taa 2022 la anw b'a ta ɲɔni président anw b'a ta u b'a wasa colonel surukɛ ala k'a to an ka ta ala k'a to ten ala k'a to kaba ala sɔnna i bɛ kogo b'o la ayiwa ko min surukɛ de dɔw kɛ wa banna ko ta ayiwa waati t'a la surukɛ yɛrɛ an bɛ lamɛnbaaw fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na
o ka do ka foni je bukai abitu sinanala ka je shibiri ka damna daga kanyata ka tabla daga kanyata ani kilela bita la sira o mo o dinga na balma ke fe mamadi bakurba kuna ti MBK ale ni Sulman ni aidara shibuke ka so minyi jawi jalu aywa ali be minyi nege krafila jetemino bele jeli kara adumacha ale nyama ba fe mi karamgo Abdou Touré ama fo ka wali mando minyi ka jawta ka lase oma minyi Fatmata Tapili lakana ko sabatele do bayo mi koro fe Yorola minyi radio fladugo mawi amu foko wali mando radio islamique kita amu foko wali mando minyi kita tribunali re nyema ni uyeturi ama foka wali mando malika ambassade kono Abidjan Mohamed Kane alias Malikane ama foka wali mando aywa market akambe shibiri wala nalama bashike ne mawali bogorba kuna ti MBK aleni karamwa Abdou Touré aywa mina shibiri na tenda nyina maya assalamu alaikum